kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la bi dunya in na tarata marsikalo tile 13 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Mali wolomasiri taaba maa 6 bɔɲango olu bɔnɛna u ni na u ka bolimafɛn o de yɛlɛna mugu puronta o sanfɛ u ka munumunu salo lakanda baara dɔ la. Babali kɔfɛ k'a fɔ u bɛna tile 3 baara bila ka o waleya sonladon jɛkulu min bɛ n'u ka ma syndicat libre des travailleurs des affaires étrangères SILTAY u ye baba waleya. Baara dayɛlɛ o kɛra a bɛ processus des agréments professionnels du groupement professionnel des agences de communication a bɛ o kofɔ GPAG nɛrɛnuya tɛmɛnin DFA la ACI 2000 la. Donc wari la kuma fɔ olu ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sandaani na. An dusukun kurunin o bɛ bi dɔnkibaru dayɛlɛ ka sababu kɛ Mali wolomasiri taaba maa 6 olu bɔnɛna u ni na u ka bolimafɛn u bɛ munumunu salo lakanda baaraw kɛ ni min ye o de yɛlɛnna mugu puronta o sanfɛ jamana camancɛ bolo fɛ ni wolomasiri taaba maa 6 u bɔnɛna u ni na. Kunnafoni disira dɔw ko a bɛ taa fɔ maa 7 baɲango la kunungo sɔgɔmada fɛ a jirala k'a fɔ ko faamaw k'u ka ni bolimafɛn yɛlɛnna mugu puronta de kan ko min ma ko explosif improvisé a kɛra Jalube maa 2 k'olu bɔnɛna u ni na ye maa 4 k'olu bɔnɛna u ni na Ombori o dafɛlɛ na o bɛ Mopti mara o bɛ o kofɔ jamana camancɛ bolo don. Kunnafoni disira dɔw ko maa 7 baɲango ko de don. Faransi ka jija u ka wolomasiri tabaw ka siratigɛ fɛ n'o ye barikani ye diɲɛ tɔnba ONU u ka ciden minnu bɛ an fɛ yan n'o ye MINUSMA ye u ka fulanbulamatigiw ka fara G5 Sahel o wolomasiri tabaw kan n'o ye jamana duuru ka fara ɲɔgɔn kan ye ka Sahara kungo lakanda o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mugujugu cila jatigɛ wale kɛbɔ u bɛ k'u sago sɔrɔ anw na fɛn min ye ka dɔn ka fɔ san 2018 u ye muguci min kɛ u bɛ taa fɔ 237 na 11 o farala san 2017 ta kan ONU o ka kunnafoni y'o ye. Babali kɔfɛ k'a fɔ k'u bɛna tile 3 baara bila waleya ka ɲɛsin gouvernement ma syndicat libre des travailleurs des affaires étrangères SILTAY u ye baba u y'a waleya dɛ k'a sababu kɛ kunungo u ye a gosi gouvernement ka tabali sanfɛ k'a fɔ u bɛna baara bila u bɛna a waleya. Gouvernement ye layidu ta u ye k'a fɔ u ka fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ maa minnu bɛ taa jamana nɔ bila jamana wɛrɛ la n'o ye diplomate ye olu ka lahalaya n'olu ka décret min bɛ 0504 64 PRM du 17 octobre 2005 n'o de b'u ka tɔrɔmɔɲɔko a n'u ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen k'o waleya ko gouvernement ma o bɔ a sira fɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna laɲini wɛrɛw o de kosɔn SILTAY u y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka grève k'u bɛna waleya dɛ tile 3 bɔɲango a bɛ o kofɔ mun bɛ dabɔ ntɛnɛndon marsikalo tile 18 nata ka taa bila arabadon marsikalo tile 20 san 2019. Baara weleweleda kɛra o bɛɛ processus des agréments professionnels du groupement professionnel des agences de communication GPAG kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen DFA la ACI 2000 la maa ka bonya kɔnɔ n'o ministre de la communication ye sariyabolo min bɛ n'o ye numéro 2017 017 du 12 juin 2017 n'o de bɛ publicité o lahalayaw kofɔ an ka jamana kɔnɔna na GPAG n'o ye jɛkulu in ye agence de communication olu de ko wuli ka jɔ ka kɛ u ka kalanbolo kɛ ka lafaamuyali kɛ ka ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma kow kan ka kɛ cogo min na sariyaw kan ka bonya cogo min na agence de communication kan ka baaraw kɛ cogo minnu na u ni AMAPU ni ORTM kan ka i ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn fɛ baara minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen min kɛ se ka kɛ sariya o bonyali kɔnɔ cogo min na. Farafina bunda kun kan k'a da tulo kan k'a fɔ fɛn min ye kalanden jolen n'o ye étudiants ye o maa ba caman olu de bɔra kunungo ka taama k'u ka dusumakasaya k'a dankɛnɛmaya Alger n'o bɛ Algérie jamana ko fɔ k'a fɔ Abdelaziz Bouteflika k'a b'a fɛ k'i yɛrɛ banba fanga la a ka i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn labɔlen kɔ k'a fɔ k'a tɛna kɛ cɛbɔ ye a siɲɛ 5nan na ko nka ko o tɛ olu dusu faga dɛ ko fɔ waleya wɛrɛw de ka kɛ minnu ni olu bɛ lɔfɔnni fɔ Algérie jamana u ka taabolow la. Nin bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la fimani kale misirakaw ka den mandi
ni ala b'an ka jɔnya jɔ an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jataraw n'a bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ foli di aw ma aw ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin sanga ni waati an filɛ ni a n'an lamɛnli ma aw ni ce aw k'an bɛn sini ni ala sɔnn'a ma. maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.